Bamako, tout le monde écoute Joliba FM sur 105.0. Ni auka bi kuna funi gafe wakati selini. Radio Joliba. Obi kuna funi ka damne nege kanye konondo. No temena nesanga bisabai. Katase nege kanye tan o wati mati ikorochoi. Wa kuna funi jele tale asunkoro. Aya shwale tu Joliba FM na. Bari tia kuna funi ni soyan kalobi daul. Bamanyare tian muso demsen mabakoroba limano ka ufoka wali nyumando. Amunu bika radio Joliba lame amba ufoka ubarikada mimbi talike kuna fundi 7 minutes bebo dongo do. Lemana ni wati nde ulu lakali wati nage kanye konotoma na sanga bisa basura fuka se akanye tama. Ola kuma so konnala ya mimbi talike Amadou Diallo nebi anno minye Musa Sanogoye ale bolobe nege karafela lame ba chen muso demseni mabakoro minu bika lame yoroja ani yoro suru kajira ka fo Musa an lame ne do sewuka fana fe no ambi sewuka fo ku barkada minu bika radio Joliba lame keme ani Tomi Murmuru kelenka ambu fo ku belajelen sogoma aw bismillah kuna funu ulu keneka Joliba FM. Bi kuna foli gafew. Limana kuna fundi 7 be nambe soni sigu ka folo oye faso ka fasidi 7 lesori akumana aya jira ka foko minye ministru ka nyamaba ni oye Muktar Wani limana yelemani ba minun be ni olu bolo daledo anga jamana kono politiko nasrala katase jamana ere magunya siraw minye premier ministre ye ko ye jekulu do blasenga jekulu mi ni obina ke sababu ye ka kuntlina ani fere keren ni kulu blasenga Muktar Wan kunungo ale reka yamara konnala jekulu ko blala senga wa bini nyeshi kuntlina belbeleba sabadima o kuntlina saba doretew ko ka jira ka fo yelemanu minun be ni jamana nyeshi ndo uluma ani katase transition ere hakeyami wati hakemi ndira umma fokatase ni jatemne ke dialogue national inclusif kuma minun benga minun boro o konnala ani journée de concertation nationale minun kera mali konnala ya si ga fo minun kera mali deun yere daman nyonche ani kasega maw yere hakili nyeshi politique yelema bolo minun bolo daledu anga jamana konnala ni kuma damado ye ani benka damado minun ni olu sorola ni kenenka ola ukomima ko comité d'orientation stratégique limana ni kulu dodi kulu mi ni jema keni mashitole kofe sabu premier ministre akalla halala abina fo ayrefela la ode ka fo bi barat na siga ke ka mashito kofe mashit na ke bulu kofe ko jamana jolila sango transition baraina yelamani koni fefe mana buluda mali kona la bi limana akaka jamana den fefe be ibi yere soro kulu kona la akera politique mawiyo akera dine nyamogo yo akera musoni demsenu yo akera ibe je kulo jokula hali minu yu bolono bla benka sebena limana ani miye barakela ko la fasali kulu ye abela jele wele bla bedema wa bebe na nyan soro ni kulu bayin kona la kasega akilaw fali baraka na ke fangilin koy ode la comité mieni limana ko asigili senga politique ma minun be ni bi bara ere tsega ke uluko fiu uluka bela jile ka nona blaw kumbe akene ka yino wala gouvernement nyama ni oye Muktar Wani aya jira ka fo ni waliya bay waliya mi ni malikura joli limana do na tawla akana ke malikura ka jo ka soro do o sentala note abike fangilin koy wala sa anya fote kuma damnena minye ni jekuluba minye ni ko mima comité stratégique d'orientation ka barabina nyeshin femba sabama ni jatemne ke jirala ka fo bara folo limana ode ka yelemani minun be mali yerebe la hala minun konnala transition bara konnala ka nyeshin uluma ani flana oye ka layini minun kera dialogue national inclusif keneka kasega ofana do bala sabana ye munye oye ni jatemne ke yoro ni wati nuna
politiki maaw ka jɛkulu ani politiki yɛrɛ nasira an ka jamana kɔnɔna la ani jamana magoɲɛ cakɛda fɛn fɛn bɛ yen nɔ ani yɛlɛma kan ka don o la baara fana bɛ ɲɛsin o ma o la a jirala k'a fɔ sɛbɛn min filɛ nin ye ni baara bɛna kɛ n'a ye an y'a fɔ ten politiki maaw syndikaw ni minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na ani musow ni denmisɛnninw limanaw an ka jamana kɔnɔna la nin bɛɛ de bɛ yen ani an ka laadala maaw bɛɛ de bɛ kulu in kɔnɔna la Muktar Wan ko wasa o ni ye wasa dan de ye sabu nin tɛna kɛ sigi fɔlɔ ye nin tɛna kɛ a laban ye sabu u bɛna lajɛ kalo kɔnɔna la ka se ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 2 limanaw jɛkulu in kɔnɔna la walasa a fɔra ko yɛlɛmani minnu bɛ kɛ olu u ka se k'o da yira ɲɔgɔn na o la baara ka se ka kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na o la baara in limanaw a tɛ taa musaka kɔ a jɛla k'a fɔ musaka fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ bɔ ka don a da fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an ka jamana wakandɛ kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu ye maa faamuyalenw ye minnu donna a kulu in kɔnɔna la a tɛna fɔ ko sara jɔnjɔn bɛ ta ka di u ma nka min ye ka se ka u laja n'o ye indemnitéw ye o bɛ to ka ta ka di u ma walasa ka se ka baara yɛrɛ garabu don u la kunnafoni filɛ Isa Danbele ale de ni fasiri sɛbɛn an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Ni an ye lesɔr bila limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ ni u k'a ma ko l'indicateur du renouveau ale kumana limanaw ni waati na an ka dɔnkilidala ba min bɛ Mali kɔnɔ n'a dɔnnen don diɲɛ kɔnɔ ani Mali kɔnɔ Salif Keita limanaw ko Salif Keita bilama ni M5 RFP n'o y'a terikɔrɔw ye limanaw ko u da tɛ fili kelen na bilen ka sababu kɛ mun ye a na kɛ dɔ ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o ye dɔ kɛ tiɲɛnikɛla ye indicateur ka kuma don dɛ a ko Salif Keita ale min ye dɔnkilidala don a dɔnnen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan limanaw ni waati na ale ni M5 ta kɛra an ka kɔ don ɲɔgɔn ma kunu pati golonbajɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ka fanga ka tori fo ka na se a banyɔrɔ la min ye utukalo tɛmɛnen ye k'a fɔ ko M5 RFP min ni o ye jɛkulu ye limanaw minnu ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafiri a ka kuma in a bɛɛ bi lase olu de ma a ko olu kelen de ye jamana in tiɲɛ limanaw ni dun jateminɛ kɛ min ye Salif Keita ye kunu ale ni M5 kelen tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa u ye wulikajɔw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma in ne ka kuma tɛ nin an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. kunnafoni lakali nasira la min bɛ tali kɛ l'indépendant ale kumana limanaw a jarala k'a fɔ sɔrɔ boso ba min bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ni nafolobatigi don limanaw Alu Boubacar Diallo wa a yɛrɛ a sen bɛ politiki baaraw la Alu Boubacar Diallo limanaw ko a ye cikan kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a y'o lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko an ka jamana in ni an sera ka fɛrɛ tigɛ ka an ka jamana ka don ba la maliden yɛrɛ ka se ka jɔ kolo la an yɛrɛ ka jamana ɲɛta kana bɔ maa wɛrɛ la a ka bɔ an yɛrɛ la o ka kɛ nafolotigi belebeleba minnu bɛ bɔ Mali la yan o kɔrɔn fɛ ani tilebi fɛ limanaw miliyaritigiw yɛrɛ ni o sera ka kɛ ni nafolo olu ka nafolo ɲini sera ka san sɔrɔ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ a b'ale yɛrɛ kunna cogo min na limanaw ko jamana in a dɔ bi dɔ la a bɛ bɔ nɔgɔ la sabu Alu Boubacar Diallo ka fɔ la a ko min bɛ tali kɛ Mali dugukolo jukɔrɔ la limanaw nafolo de dasin b'a la nka bɔli o ye seko ye ni se dun t'i ye limanaw i bɛ t'i ta da maa wɛrɛ de kɔrɔ i bɛ maa wɛrɛ wele ka na o bɛna bɔ i ye o dun na o tɛna baara kɛ gansan i n'a tila i n'o tigi cɛ e dun n'a fɔra i halala limanaw maa wɛrɛ k'o baara kɛ i n'o k'o tila cɛ yɔrɔ o fana o ye ko wɛrɛ ye o la Petro Hydroma n'o o ɲɛmaa ye Alu Boubacar Diallo ye a ye laseli min kɛ limanaw a ko bi an ka jamana kɔrɔnfɛla n'a tilebifɛla limanaw ni lakanabaliya min bɛ yan baarantanya min bɛ yan sɛgɛn jugu min bɛ Mali kɔnɔna la bi a ye ɲininkali kɛ Alu Boubacar Diallo ko n'a sɔrɔla
ni sɛgɛn jugu ni lakanabaliya in ni sera ka wuli ka bɔ yen limana an ka jamana setigi jamana minnu bɛ yen nɔ Arabi Saoudite ni Abu Dhabi ni a n'a ɲɔgɔnnaw a ko Mali bɛ sanga n'olu de ye a ɲininkalen min bɛ tali kɛ yɔrɔ wasulɔr o tigi do ni waati in na a ye wasulɔr yɛrɛ feere min ye Saoudiyɛn dɔw ma Alu Bɔkari Jalo ka sɔrɔ ka taamasen kura dɔ ta min ni o ɲɛsinnen do dugukolo jukɔrɔ nafolo minnu bɛ ne o ye gazi n'a ɲɔgɔnnaw ye fo ka taa se pétrole o ɲinini ma o la a y'a hakililajigi kɛ k'a fɔ ko bassin minnu bɛ n'o ye kɔlɔnw ye n'a a jarala k'a fɔ limanaw an ka dugukolo jukɔrɔla Algérie jamana sɔnna o ma Niger jamana sɔnna o ma kabi san 2006 société min bɛ ne a y'o sigi n'u k'a ma ko Petroma a ko kabi san 2007 yamara dira ale ma a ka se ka ɲinini kɛ wa yamara yɛrɛ bolonɔ bilala ale ni Mali gouvernement de ni ɲɔgɔn cɛ o de la bi a ko k'a ka baara bɛnnen don limanaw a fɔra ko dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ n'u k'a ma ko hydrogène naturel o ɲinini Alu Bɔkari Jalo ka baara bɛnbɛ o ɲinini ma bi wa hydrogène limanaw n'a nafa fɔra a tɛ se ka fɔ ka se a dan na sabu a kelen bɛ baara min kɛ o de ka ca hali an bɛ kuran min b'an bolo an ka so kɔnɔ n'an b'a mago ɲa na limanaw ka se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ sisi ma wuli a ma tiɲɛni kɛ n'o ye gaz CO2 ninnu ye o carili fan bɛɛ fɛ hydrogène de bɛ se k'o baara kɛ wa hali nin waati in na jamana minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye nanzara jamanaw Allemagne ninnu ni Faransiw n'a ɲɔgɔnnaw a jarala k'a fɔ nin hydrogène kelen in de bɛ olu bolo u bɛ ka baara kala bi hali bolimafɛnw mobiliw n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ ka a lajɛ ka mobiliw boli n'a ye bi a ko ala a kilo kelen limanaw o bɛ taa euro wari 16 de la o ye Allemagne ye Faransi ko a kilo kelen bɛ taa 15 la euro la limanaw o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ bi diɲɛ setigi jamanaw bi k'u ɲɛsin min ma bi o ye nin nafolomafɛn ye n'o ye hydrogène o dun limanaw Alu Bɔkari Jalo ko ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a ka ɲininiw kɔnɔna la hydrogène bɛ Mali kɔnɔ limanaw hali bɔ yɛrɛ t'a ban sabu a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ yɔrɔ min n'u k'a ma ko Burɛkɛbugu ni Bamako cɛ kilomɛtiri damadɔ de don a ko a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ limanaw hydrogène tonnen dɔ ye fo k'a fɔ a to ten a tɔ tora limanaw maliden yɛrɛ de ka bolo fara ɲɔgɔn kan ani an ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa ni gazi a bɛ se ka bɔ ka an mago ɲɛ cogo min na limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ anw dun ka jamana an bɛ lahalaya kɔnɔ sisan o ye lakanabaliya ye kabi Mali fanga d'Afrique kɛra san 2012 Agel Hoko ale waatiw fali min kɛra yen nɔ o kɛra sababu ye Alu Bɔkari Jalo a ko a ni dɛmɛbaa dɔw bɛ yen minnu kun labɛnnen yɛrɛ don ka dɛmɛ baara in na ka se ka gazi in bɔ olu caman bɛ yen olu y'u kɔ don sabu ko lakanabaliya bɛ Mali kɔnɔ yan a caman bɛ yen bi minnu ni kabi u y'u kɔ don fo ka se sisan ma u ma se ka segin ka na limanaw maa dun tɛ i jigi da maa wɛrɛ kan k'a fɔ ko i b'i ka mago ɲɛ a sera a ka kuma in bɛ min nɔfɛ o de ye k'a fɔ Mali jamana ka ale yɛrɛ Alu Bɔkari Jalo dɛmɛ walasa ni hydrogène min ye nin n'a a b'an ka jamana kɔnɔ limanaw a man ca yɔrɔ caman Mali ye garijɛgɛ min sɔrɔ ala ye min kɛ anw ye limanaw o ye fɔ bɔ an ka se ka a bɔ wa n'a a bɔra limanaw jamana minnu bɛ bi ni a bɛ fɔ olu ma k'olu ye ɲɛtaa sɔrɔ ni misali bɛ ta olu ka bi a ko Mali don dɔ la an na o jamanaw an na an jɔ olu jɔyɔrɔ la Qatar b'o la Abu Dhabi ni Arabi Saoudite minnu ni pétrole bɛ olu ka jamanaw kan u bɛ nafolo de b'u bolo fo k'a fɔ a to ten wa Mali fana bɛ se ka jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ ko nka fo n'a jara an yɛrɛ ye kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Les Echos welewele ale y'a jira k'a fɔ limanaw bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala n'a fɔra ko an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ accord pour la paix accord d'Alger limanaw dɔw ko ten dɔw b'a fɔ ko min ye accord d'Alger walima accord pour la paix et la réconciliation o tɛ dɔwɛrɛ ye maliden bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛnkan sɛbɛn min n'o bolonɔ bilala ne a ko bɛɛ lajɛlen Algérie da b'a la
o de la to Algérie olu ka jamana tɔgɔ b'a kan o la limanaw jamanaden dɔw bɛ yan minnu kɔni sɔn tɛ fiyewu bɛnkan sɛbɛn a ka lawaleya a filɛ cogo min na o la jɛkulu min bɛ yen ni olu kɔnkɔnmanen don n'u ko ma ko Front de refus de l'accord d'Alger ani collectif Songoyi Shawara Bato olu ye wulikajɔ dɔ kɛ min kɛra mars kalo tile 13 Memorial Modibo Keita la limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ni o ye accord d'Alger ye n'a a kuma cayara kosɛbɛ limanaw a jarala k'a fɔ ni nin nana waleya ko Mali basigibaliya walima ka jamana yɛrɛ tila a bɛ o kuma de fɔ maa minnu ye nin jɛrɛ in kɛ u y'a kɛ min bɛ tali kɛ Memorial Modibo Keita de la yɔrɔ min filɛ nin n'a a tɔgɔ dalen don an ka jamana kuntigi fɔlɔ Modibo Keita la limanaw o fana o n'a a kun bi ɲɔgɔn na sabu Modibo Keita ale ye hakilila minnu ta Maliko la ka Mali jamana jɔ a ko ni Modibo Keita kun bɛ balo la limanaw ni bɛnkan sɛbɛn fasugu kun tɛ se ka ta an ka jamana kɔnɔna la yan ko de y'a fɔ dɛ a ko bi olu hakilila min ye jɛkulu minnu filɛ nin ka fara ɲɔgɔn kan u hakilila ye min ye o de bɛnkan sɛbɛn a ka sigi bɛɛ ka sigi a kunna min ka ɲi min man ɲi limanaw k'o lajɛ n'o tɛ ka a gafe ta ten ka a lawaleya k'a sɔrɔ maaw dun tɛ foyi kalama a la limanaw min ye coordinateur ye Ibrahima Kebe ale min ye Front du refus de l'accord d'Alger ani Abdelkader Maïga collectif Songoyi Shawara Bato u ka fara ɲɔgɔn kan u ka hakilila bɛ don nin da de fɛ y'a a jira k'a fɔ ko ni bɛnkan sɛbɛn limanaw n'a nana lawaleya nin cogo la ka maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ a b'o kuma fɔ ka jamana tila a b'o kuma fɔ wa ka dɔ fusaya dɔ ye bɛnkan sɛbɛn a bɛ nin bɛɛ lajɛlen a bɛ nin de lawaleya an ka jamana kɔnɔ yan o la bi ko n'a ma ɲɛ ko hali sigi bɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn kan limanaw a ka kan jamanaden bɛɛ ka wele a kunna a kana kɛ fankelenko ye dɔ hakilila ka ta ka baara kɛ n'o ye walima dɔ ka nafa k'o ta ka baara kɛ n'o ye limanaw o ye ka dɔ fusaya dɔ ye hali M5 RFP maaw kɛ olu fana hakilila kelen ye nin ko kelen de sabu a kɛnɛ kan Madame Si Kayatu So ninnu olu y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ye bi min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga maaw u kan k'a lajɛ fanga tɔ minnu tɛmɛna ni olu tun bɛ fɛ ka bɛnkan sɛbɛn ka lawaleya cɛmancɛ fanga in ka welewele dakan bila u ma u ka sigi kɔ bɛnkan sɛbɛn k'a ta sabu u yɛrɛ ka fɔ la jamanaden si tɛ min fɛla ye nin bɛnkan sɛbɛn a lawaleyali ye sabu a bɛ na ni jamana tilali de ye Abubakar Sise ale de ka fasiri don an ye nin bɔ Les Échos welewele kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ nin waati na limanaw ko bagabagali wale dɔ talen don ka ɲɛsin Bamako a n'a a lamini ma ni o bɛ lakanako kofɔ limanaw bagabagali wale in talen a jarala k'a fɔ Faransi ale filɛ nin ka laɲini kɛ a ka jamanaden minnu bɛ Bamako yan nɔ u ka u janto u yɛrɛ la ka sababu kɛ limanaw kunnafoni laban minnu ni olu bɔra kɔsa in na a jarala k'a fɔ ko bamancɛ wale tigilamaw ko u bɛ fɛ ka tiɲɛni dɔw de bɛ u kɛmɛ k'olu labɛn ka ɲɛsin Bamako dugu kɔnɔna ma n'o dun kɛra a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ ɲɛsin nanzaraw ka maaw de ma o la Faransi kɔni ye welewele dakan bila communiqué dɔ min ni u ka minisiriso min bɛ nanzara jamana tɔgɔ la n'u ka jamana ni jamana wɛrɛw kun ye ale ye welewele dakan min bila k'a fɔ ko aya bagabagali min bɛ yen ni o kibaruya carinna ka ɲɛsin Bamako dugu kɔnɔna ma k'a fɔ ko aya nanzaraw bɛ sen ka ca yɔrɔ minnu na n'o ye dumunikɛyɔrɔw ni lɔtɛliw ni ɲɛnajɛkɛyɔrɔw n'a a ɲɔgɔnna caman k'u k'a lajɛ u k'u sen sumaya a yɔrɔ kofɔlen ninnu na sabu olu ye min jateminɛ o ye kunnafoni minnu bɛ yen n'o bɔra ka bin ko bamancɛ wale tigilamaw u bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ Bamako yɔrɔ dɔw la limanaw a ka kan u fana u k'u janto u yɛrɛ la o la yɔrɔ minnu fɔlen filɛ nin ye n'a a jala k'a fɔ nanzaraw bɛ ye a yɔrɔ ninnu caman na communiqué in ka kuma la a bɛ n'a fɔ u sɔmini min ni a ka kan u ka jamanadenw lasɔmi sabu hali
u ye jateminɛ min kɛ kɔsa in na bamancimaw tɛ se yɔrɔ minnu na n'o ye Kayi ni Segu na Sikaso n'a ɲɔgɔnnaw ye u kɛlen don ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔw ye maa yɛrɛ se kana se yen nɔ i n'a fɔ zone rouge o la limanaw hali Mali yɔrɔ caman bɛ yen Faransi ka communiqué in kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ Mali ani Burkina dancɛ min bɛ yen u b'a ɲini u ka maaw fɛ u sen kana se o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na k'a fɔ hali u bɛ taa mobili boli dugumana la ka taa yen u kana kɛ ani hali min ye Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ u ye ladilikan fana di u kana se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka sababu kɛ ko groupe armé terroriste n'o ye GAT maaw ye k'u bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ale fasiridi sɛbɛn kelen kɔnɔ limanaw halisa lakana ko siratigɛ la Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛya tigilama maa 6 k'olu jasora kucalakaw fɛ yen ka taa ni olu ye lakanabaliya min bɛ yen n'an b'a kuma la a jala k'a fɔ bi Mali tilebiyanfan a bɛ n'a fɔ bamanci wale in halisa a ɲɔ bɛ ka ɲɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na sabu maa 6 minnu ye kɛnɛya tigilamaw ye minnu bɛ kɛnɛya baara kɛ u bɛ jɛkulu la n'o ye ONG ye a jala k'a fɔ kunungo sɔgɔmada yɛrɛ a kɛra mars kalo tile 15 ni maa kofɔlen ninnu jasora ka taa n'u ye yew a kɛra kucala ale marabolo de kɔnɔna la kunnafoni minnu bɛ yen ni olu sɔrɔla ko siratigɛ la a jala k'a fɔ maa ninnu tun bɛ mobili 2 de kɔnɔna la waati min na bamacima ninnu bɛ u ta ka taa n'u ye an bɛ waati min na ko sisan fasiri ka fɔ la ko kunnafoniya jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu ka jasoli la ka taa n'u ye nka a mana kɛ cogo cogo a jala k'a fɔ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔn na waleya ka taga ɲɛsin min ye kɛnɛya tigilamaw ma sabu kɔsa in na a ma mɛn ONG Médecins Sans Frontières ka kɛnɛya tigilama baarakɛla dɔw bɛ yen waleya min kɛra bunti ni bamancimaw ye gosili min kɛ a jala k'a fɔ yen fana u taara ni u ka kɛnɛya tigilama dɔw ye minnu tun bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ kuma ye nin ye a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew limanaw an bɛ kunnafoni kuncɛ teliyala ni fasiri min ye o ye le soir de Bamako ye ale a jira k'a fɔ ko min ye Amadu Aya Sanogo a n'a a jɛw ko u bilala kiri tigilamaw jɛna u kɔ pewu k'u ka kiri k'a dan yan nɔ san caman kiri tani ka segi limanaw o de kɛra Amadu Aya Sanogo a n'a nɔfɛ jama minnu jalaki min talen don ka ɲɛsiw ma beruruji maa 21 minnu ni olu fara k'u don dingɛ kelen kɔnɔ a jirala k'a fɔ Amadu Aya Sanogo waati min na u ye fanga daraki san 2012 limanaw ko a kiri yɔrɔ tani ka segi caman kɛra la kunungo ndɛnɛ cour d'appel la Bamako yan kiri tigilamaw ko u ko kiri a sariya min bɛ n'o ye loi d'entente nationale n'o o tara san 2019 ko yafa ka kɛ limanaw san 2012 wale minnu kɛra ko yafa ka kɛ maaw ma bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ loi d'entente nationale ani bɛnkan min kɛra beruruji ninnu sɔmaw ani faamaw cɛ ko ka nisɔngɔ sara u ye so b'o la wari b'o la limanaw nin de kɛra Amadu Aya Sanogo a n'a nɔfɛ jamaw bilali sababu ye nka limanaw bɛn kiri kɔni kɛra nka muso dɔ n'o ye Amina Sumare ale kɔni ma sɔn fiyewu kiri a tigɛ cogo la sabu a ko ko Mali kiriw ye Mali kiri don ka a su don de wa ko nin ye kiri ye kiri min ni maloya yɛrɛ kiri don o la ni ye jateminɛ kɛ Amina Sumare a ye laseli min kɛ kunnafonidilaw ye kunu a ko nin kiri ko maloyala kiri don sabu ka Amadu Aya Sanogo a n'a a jɛw bila nin cogoya la nin kan ka kɛ fɛn ye min bɛ sɛbɛn an ka dɔfɔw la wa ale yɛrɛ kun hakili la min ye jamanakuntigi Bandaw Asimi Goita ko nin kun kan ka kɛ waati ye u ka bɛn o boloda an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ ka maaw miliyɔn 20 miliyɔn 18 walima ka so di maaw ma procès min ni o kɛra Sikaso k'a fɔra a ɲɔngirila ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ test ADN o procès de nana laban nin cogoya la Aminata Sumare ko ale tɛ dan nin yɔrɔ la kirin ale b'a ta ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ min ye cour pénal international walima diɲɛ kiribulonba wɛrɛw sabu ko Mali ta ale sen tɛ Mali kiriko la bilen min ni olu ye kiri tigɛ nin cogoya la danaya yɛrɛ tɛ u ka bilen ne ka kuma tɛ nin ye dɛ limanaw soir de Bamako de ye nin fɔ an bɛ kunnafoni bila nin kan yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn a ka lamɛnniko ɲuman na ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe wɛrɛ lakali kɛnɛ kan yanni o cɛ Ala ka tile hɛrɛ caya
aw ni ce arajo joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la